سورة الحشر آية سورة الحشر آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لكن بسؤال لكن دانفوك لكن بلوس لميتشن لكن فاتو المنيا ذاتك أم بين على فاكان أكمل منك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. min fora no yu soro jena ana fora min bu yen lahara no imamun kafiriyara min ahli kitab kudhalika bi annahum shaqu Allah wa ala susu wa rasulahu ala ka chidi susu ode ni besuba fo fem fole fleko o yu soro jena ya ala jashini doga min ge ku soro jena ya ana nyangata min ku fo kablu yen lahara koni beyu soro kadaka wa ala soso wa ala kira soso sallallahu alaihi wa alihi wasallam. wa man yushaqillah koni ma min du ala soso dun fa inna allaha shadidul iqab kada Allah ta'ala yangata gole tide asobawi ala kan yangata ka gole ala soso logma ni mami ala soso bana oda to ni yahudi o soro ajenta oyini alqiyama min blambe unye ode katu arabe ala ka boda kai o nga kashinga foti ala ni nge yahudi o la ka teme chife atete de ala bare nzawu de fo ni yu soro so mina ala soso du wani ma min dunya ala sosodun ko ala kanyanga taka golede asosobawi ye yahudiya yo ite yahudiya yo ni kira ala sosola ye kake munafiku ye kake kafiri ye kake mushriku ye ini yahudiya bedda makaka ni nyanga ta ni lebun nuna fi dunya wal akhirah jena ya allah ma qata'tum min lina ما قطعتم من لينا أمنا تمرجو من دقيق أمنا تقليك تمرجو منا أو تركتموها قائمة على أصولها ولي أمنا من جوليتو أتمرجوك أمتك فبإذن الله أبكرني على كجيني
ala jembe na fila be min gada ya yotige min gada ya yoto ni kuma na nyema fo ita fam ma qata'tum min lina aw taraktumuha qa'imah ala usuliha fa bi idhnillah ni ni kalante ka temete ita fam kuma kambe mi ko amana tamaru ju min dige annay min doyi ajole andamaro juka amatke fa bi idhnillah qaf labbe bike ni alaka je aflabbe bike ni alaka je aflabbe daga be ay o mamina ni alakira ka kele bolo nuyi hasoru ke bani nadur qawla ku koli ka kele bolo ke ku koli ma te bo ma ti do ko islamet do ye ka tamuru furu munun bugudu yo do tikel damne le mugan ko kana ka gele bey ana islamu ka tamuru furu do tamuru ju tikel damne ko ke tawbihan lahum ku baga donc ko yin sebe ka bo daka alakira sallallahu alaihi wasallam kira kunti be kangar da jiri tigela kelela kana jiru tige kana ma korobo fa kana bagan toro kana si bagan ma onanyo wana parce que ulu be jatidi min al fasad fi al ard ayu fa'idun wa idha tawalla sa'a fi al ard li yufsida fiha wa yuhlika al harth wan nasl ka senefon wani ani bagan ulu cheni o fasadu de fi al ard كلير هل كللا قلوب بجتي اسلامك شرع اسرفه فوق فمنو نو مانغا وني كلي مانغا هل كلا سيفه وكو بجتاف نو ادم دنيا بنفاني فمني كذاك قال ني كلا بانا ما ورا منو بنا سي افون بي بكلون نفاني فون ديلو ابي ادم دي كما فالي فنو ادم دي نفافون دي وقدر فيها أقواتها وكل بلد يوفهم كم يهودي أو كتاب الدنيا ودو ويرو كلامه وقوله كوك ما من أسلامه ويتمروا جوت كالدمنة كتمروا كدو يهودي دو بوراك برين كما أو باتني شباب كما فو يزعم أنه نبي ما قاي النبي ماي نبي ما جمع منينه ni fasadu de fil ard ni tieni de ko ko ka jiri kenetike we may fomi may alkira toro sallallahu alayhi wasallam kadaka may a zahiru ko nabi man shitna noy ekiye kele bolo mumbu blaka jiri kenaw tige ala yu kuma de jabi kuma ya alkira toro sallallahu alaihi wasallam ala yu kuma jabi na mintu ya bedda makaka bekera ni ala kaji ni jiri tige te kele la nya daga yi ni yoro ina ya adagara kuminga ma ala binofo ayo foka fara sharia wulite chente fil ard ga yake kuminga ma ayo fo aha wali yukhzi al fasiqin ko ala sa cheni kala nunu ala susala nunu de u lebu ku danjra ulu yere yahudiya weru manaye ko arabu fleka usago koluka tamaru furula ni mingadu yo botiga ni mingadu yo botoi ko ala yo ni ala de ni latke wala sa ka keka dimi dula ka ke ku dusukashi kwa kunde yo rakma inde nanata ko amana tamaru jumin dige wala amana min joleto tamaru jukai ama songo tige fa bi iznillah abekara ni alaka je ni ala reka kullu bani وليخزي الفاسقين ولا سا
aka tiɲɛni kɛlaw u malo u lebu olu tun hakili la ko se b'u ye ka se hakɛ min na k'a jira se foyi t'u ye se t'u ye dabali t'u ye a filɛ o bilama filɛ silamɛw bɛ kɛ k'u sago kɛ u bolofɛnw na mun y'a sumaw ka ala sɔsɔ mun y'a sumaw ka kafiriya mun y'a sumaw ye alakira janfali min kɛ u ye bɛnbɛnbɛn minnu tigɛ alakira kama ko f'u k'a ka wele dasilatunu f'u ka dangara a ka ɲɛnamaya la kafiriw tɛ nin si faamu i mana nin fɛn o fɛn fɔ kafiri t'a faamu nka an kɔni ɲɛ b'a la nasaraw ni tɔgɔ ye di fanga gɛlɛntigiw bɛ kɛ ka wale minnu kɛ walasa k'u ka fangaw sinsin dama u tɛ hɛrɛ foyi ɲini adamadenya ye dɛ u t'a ɲini u ka kɛlɛ kun tɛ i ka kɛ silamɛ ye u ka kɛlɛ kun tɛ i ka don da la u ka kɛlɛ kun tɛ i ka jamana ka jɔ u ka kɛlɛ kun ye jumɛn ye k'i karaba k'i mara dɔrɔn mun bɛ yen olu tigɛ ka min kɛ adamadenw na o mɔgɔ kelenw de bɛ silamɛya lagosi ni nin kuma ninnu nin kɛra na ka da kun min kan an y'o fɔ wa hali nin yɔrɔ kelen in na ni ninnu kun tubira ka segin u kɔ ala bɛ sɔn u ka tubi la ala bɛ yafa u ma nka u ko abada anw ni alakira bɛ ɲɔgɔn na de fo fini ka fɔ ne yɛrɛ bɔ an t'a dabila abada fo an ka dangara a la o tuma na n'i y'i jugu jɛ i jugu t'i jɛ dɛ n'i y'i sigi k'i jugu filɛ e y'a ye jamanakuntigi jumɛn b'a sigi ka coup d'état muhawalaw lajɛ a ka jamana kɔnɔ n'a tɛ fu sira a ko sen la n'a tɛ a mɔgɔw bali ye ka bɔ yen nin don alakira sallallahu alaihi wasallam ala ye madina mara de d'a ma alakira nani madina o de ye madina tɔgɔ yɛlɛma n'o tɛ dugu de tɔgɔ tun ye ko yathriba alakira nani a fɔra ko madinatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko alakira ka dugu mana yen dawla in a mara bɛ alakira de bolo sallallahu alaihi wasallam ala ye yen d'a ma ka yen k'a sigiyɔrɔ ye k'a mara di a ma k'a kuntigiya di a ma n'a sigira ka ninnu lajɛ tan u t'a dabila dɛ walan tarda o de fɔra alakira ye walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum u t'i to yen u tɛ fari la abada n'u tɛna dabila fo fɛlɛ ka k'u la dɛ o de sababu nana ni nin ye wa hali bi baarakɛla bɛɛ bɛ taa ten ka sɔrɔ silamɛya ta kun tɛ dansago ye silamɛya ta kun tɛ ɲɛmɔgɔya ɲini ye silamɛya ta kun tɛ nafa ɲini ye silamɛya ka kɛlɛ kun bɛɛ ye ka hɛrɛ ɲini e yɛrɛ ye k'i na kun jira i la i bɛ dugukolo kɔkaya kun min kama i k'o dɔn i ka ala dɔn i ma ye i ka ala bonya dɔn i ka ala ka diinɛ baara ɲɛnamaya lafiya b'o min na ka kɔn lahara yɛrɛ ɲɛ a silamɛya bɛ diɲɛ dilan a bɛ lahara dilan ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا نيمة وعلى كما كن نفع ب بلوتية فنسلامة بهيرة ديني نمغوي سلامة كجهادو أن سلامة كحدودو وببلا بوندا منا ويبانبا كديمبغو بوندا دي ibi de bugɔ i b'a kurun i bɛ ko gɛlɛnw k'a la a kɔrɔ ye ko a ko ka ko i ya i b'a tɔɲɔ de wa kɛla a kɔrɔ de ye k'a dilan k'a bilasira k'a dilan k'a bilasira taara na kɛ maa ye don nataw la kana silamɛya ka bilasirali silamɛya ka ta'ziratu n'a ka jihadu a bɛɛ bɛ bila nin bonda de la ala k'an ci di faamuya la awa ko Allah ta'ala mana min sigi aka cide ma minhum kabon nu yoro no ye banu nadir kawi yahudiya kabilai ko na Allah ta'ala min sigi aka cide ma kabon nu yoro oye afo o nafulu de mako al fayhu ye kelema keble na fɛn sɔrɔ la a ko la o de kiri ɲɛfɔtɔ filɛ nin banu nadurikaw ta in kɛra o de ye
kɛlɛ ma kɛ u nana kooli u ma sɔn ka bɔ awa don yɛrɛ ma k'u ka affrontement ma k'u ni ɲɔgɔn cɛ ma kari ɲɔgɔn na n'o kɛra jihadu la o jihadu façon ni ɲɔgɔn gɛlɛ kɔfɛ ni fɛn sɔrɔ la jihadu la a f'o ma ko al-ghanima o jamu ye ghanaimu ye nka ni kɛlɛ ma kɛ fo ka bɛn de kɛra fɛn sɔrɔ la o kɔnɔ a bɛ f'o ma ko fayi'u al-fayi'u o de ko ala ye fɛn dɔ segi a ka ciden ma k'a lajɛ ni fɛn dɔ ye ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ ko tuma Alahu Ta'ala mana min segi a ka ciden ma k'a garisɛgɛ min na ka bɔ ninnu yɔrɔ minhum Banu Nadir Yahudiya kabila in ko ni ala ye min segi a ka ciden ma ka bɔ ninnu yɔrɔ aha فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ama so girin o sɔrɔ nɔfɛ a yɛrɛ ma yɛlɛ ɲaamɛ k'a nɔfɛ fama awjaftum alayhi min khaylin ama so girin a nɔfɛ ka so girinya dɔ kɛlɛ taabolo y'o ye wala rikab ama yɛlɛ ɲaamɛ ka a kama kɔrɔ ye kɛlɛ ma k'a la maa ma so ta maa ma ɲaamɛ ta yɔrɔ in yɛrɛ sigiyɔrɔ in ni Madina yɛrɛ kuma jan kilo damadɔ dɔrɔn kɛlɛ foyi ma k'a la ko ni ala ye min segi a ka jɔnkɛ ma a tɔgɔ ye di a ka ciden ma k'a sɔrɔ a ma so girin o nɔfɛ a yɛrɛ ma yɛlɛ ɲaamɛ k'a nɔfɛ ولكن الله يسلط رسله على من يشاء fo Alahu Ta'ala yɛrɛ de ye faama ye a b'a ka cidenw sebaaya sɔrɔ k'u tasallutu k'u maratigiya k'u sebaaya mɔgɔ kan ni mɔgɔ min y'a ja ala yɛrɛ ka baara ye nin ala yɛrɛ de y'a kɛlɛ kɛ ala b'o k'a ka cidenw ye kuma dɔw la ok a m'o m'a ye tɔlutu dɛmɛ a ka kɛlɛbolo la ka sɔrɔ foyi se foyi t'u ye jama yɛrɛ siranna kɛlɛbolo in ɲɛ Jaalutu ka kɛlɛbolo siran kɛra a ɲɛ hali jama yɛrɛ fanba bɛɛ segira ka bɔ tɔlutu nɔfɛ u ye ji tigɛ kun a tɔ segira nka o n'a ta bɛɛ fitinin min tora fahazamuhum bi iznillah u ser'u la koyi o ye ala yɛrɛ de ka kɛ ye ko Alahu Ta'ala b'a ka cidenw k'u se sɔrɔ k'u fangatigiya maa ka di maa min y'a ja ko o baara dɔ de ye nin ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ foyi tɛ والله على كل شيء قدير والله ko ala de ala kulli shay'in qadir se bɛ ala ye fɛn bɛɛ kɛli kan i bɛ min ɲini ala fɛ a ɲini ala fɛ a kɛcogo sawo ani a na ɲɛ de wa e k'o to ala ma ala bɛ se ko bɛɛ la foyi tɛ ala kɛɲɛ la fil ard wala fis sama foyi tɛ ala kɛɲɛ o fɛn tɛ dugukolo kɔ ka yan o fɛn tɛ kabakolo 70 kɔnɔ wallahu ala de n'i tɛ ala dɔn a majamu k'a filɛ nin ala kulli shay'in qadir a ye se ko bɛɛ la bi kulli shay'in alim a ye ko bɛɛ dɔn ahata bi kulli shay'in ilma a ka dɔnni ye fɛn bɛɛ lameleke huwa alqahiru karabal masadu fawqa ibadihi a ka jɔn kunna fa subhana alladhi saniya bɛ masa ye biyadihi malakutu kulli shay fɛn bɛɛ mara bɛ masa min bolo na adamaden ka se mana ala ye se minnu kalifa b'a sɔrɔ i bɛ se ko dɔ la i tɛ se ko dɔ la i bɛ ko dɔ dɔn i tɛ ko dɔ dɔn bamananw ko ten ko maa ko dɔn bɛɛ nka i ko bɛɛ dɔn tɛ ala de ye ko bɛɛ dɔn masa ye o de y'a to majamunikan dɔw bɛ se ka fɔ ala la o tɛ se ka fɔ dafɛn foyi la i y'a dara cogo o cogo i kafara cogo o cogo i kɔli kɔrɔtara cogo o cogo i faamayara cogo o cogo i banayara cogo o cogo i kuncɛ bonyana cogo o cogo a tɛ se ka f'i ma di
bu fe ma chugudi e bu ko be do yani ka wolo ko mu ngere bu do oh te ko be do de e sale ko fe ko mu biya e bu do tu lu do de ala de a bedam ne ya ba be kunci a be ka ala de yana ala de shiriya beka wa kafa billahi shahida ala wasala shiri ala ka ala yan mangutu o tika fo davena de firawna kuma do fo ayre lawa firawna gi do fo nga mataro jaw akungoti akuma alimtu lakum min ilahin ghairi akwala wala tabulu ne ko kuy abu ka ko fok mamina alay ndom blakana olu ya kenye ka dabi blakana dabi ya kenye ka jib woyo ka doaka alay re kwali de alay ali de be fo mara ga ji donaka ka pale benyigi abela uta fo musa de kwa ka ala wele imma wele laydu min bini mache awele na ni ngoy wuli ka bwanga ambil limanya wa ami bani sala ka di may bitanu Allah ya ala fir'auna kele ni dabi gwanza ka kele ni ndongi wa ya ala ka se tabulo ide ala te kafiri kele ni femba ifio kafiri na yadara ka yada ka kafa ka kwa ka korata o keleto ala te meleke blaka jigi ate ko bake kabakolo te peren dugu kolo ti yere ala bi kele bulu misani ndi chuma wama ya'lam junuda rabbik illa hu abe femincha aka tariku le jabat firawna na kan kele bulu bay ala ya na ka kele bulu be halaki katoro ma kelema fa musa ka mugawla uma karinyona abada meleke majigi kana ka kele bulu fa ala ya be halaki nyetu na eleti ka jidda tu dala kafiri fe na ya dara tarikula ala ya ka sejurula ka donc siba alai ala tu kele ni fembawu adaka bono gutu ko mati ka sama famugu ci sozanina ale de yana kwaye femba ka toro femba te adanga uya dara ukabu ka jan ka giri be bara bauke were kundama afara ku nywa madda do ku gere far ko chugodu do ku ka joli fon chugodu nga fanga kon ngumbula were fanga bunya ko jugu kaba ko jugu yere la uya da ko jugu ko man ashaddu minna quwwa don fanga ka bonday de ala ku nyina na de mi udla ko fanga ka butay o ulu halakito dado magrima ko na halakila manga ke fien ulu tara fien de fe fien de taranui adanga o fien de mu halaki ibe kamano ngoro bele de fien fete fien batal ndalo kata dafriti ya ajani dali ba ko ndamoro jukuru beni al dem jeni vitini fi btana ko mamna te ko dini de nanu ka kamal ngoro ya kwambe usembe fanga bula ku joku na masembe ala yu halakini fi samuda kau kulo kayen kini perenga de kera kulu halaki abbe halaka ka sogonati perenga ni min ndambe firimba kono ko firle tura kono kay min jambe o jane tura min ba kera ko ba kera ka bahlaka ayru tay anda foko halaki do sanga ala avertissement dini femi o te femba koni amba wati mina ay nasaro gien ka do sono ni femi femba tede halu tay lu tay re ka do halu
halan mun filɛ a ye mina yɛrɛ t'anw bolo yan corona yɛrɛ banakisɛ a ye mina yɛrɛ t'anw bolo yan olu minnu ye fɛnw dilan n'a bɛ fɛnmisɛnnin kunbaya fo siɲɛ miliyɔn 1 siɲɛ miliyɔn 2 walasa ale ka ye f'a ka don f'i k'a filɛ n'o de ye nka diɲɛ bɛɛ de bɛ kɛ ka bolo ɲɛ bi kuma minnu fɔ hey an t'an tulo don o kɔrɔ koyi u y'a dilan sini u y'a dilan sisan hey ala ka fɛn de don mɛ a si tɛ matière dilan i bɛ microbe de ta k'a kɛ banakisɛ k'a lajɛ nin bɛ se ka kɛ tiɲɛnikɛla ye o dama de don microbe ta ka mara tɛ wa ko tubabu banakisɛ dilan microbe ta ka mara don e tɛ u bɛ mun dilan a tɛ dilan o fɛn jugu de bɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan e b'a ye minnu yɛrɛ b'a mara olu protégelen de don fo ka se a dan na a yɔrɔw kɔlɔsi bɛ ni m'i kɔlɔsi dɔrɔn a t'e dɔn koyi banakisɛ in t'e dɔn dɛ k'a kɛ e de bɛ ka mara a b'o dɔn wa se t'u ye koyi n'a sɔrɔ e bɛ se ka tahakumu k'a la a tɛ fɛn k'e yɛrɛ la o n'a sɔrɔ e b'a minɛ n'i bolo e bɛ ko bɛɛ kɛ nka f'e yɛrɛ de ka don foroko kɔnɔ a maratɔ minnu bɛ baara kɛ o yɔrɔ la u b'olu don foroko de kɔnɔ ka ninakili fɛnnaw k'u la ka tila ka microbe fagalanw k'u fan da naani bɛɛ la u b'a a pikiri biɲɛ kɛ k'a ni nɛmɛnɛmɛ ni nzama k'a ni kɛ fɛn nin kɔnɔ ka n'i ka masigi sɔgɔra dɔrɔn i ta tiɲɛni e ko k'o y'o dilan a ye ala ka dilanlifɛn jumɛn in bɛ dankari ala la ala ye mun dilan k'o ye ala kɛ o tɛ ye o a y'o de fɔ ko huwa alqahiru fawqa ibadihi ale ka jɔn kɔni ale ye karawali masa de y'olu kan wa a bɛɛ dajuru b'a bolo a bɛɛ dajuru b'a bolo n'a ko min ka dan yɔrɔ min o bɛ dan yen nka an b'o de sigi la o ala ka yamaru a ka awamiru kɛwniya an b'o de sigi la Allahu Ta'ala bɛ ka jiw yamaru ka dan bolisira minnu na olu dan bɛ yen a bɛ ka fiɲɛ yamaru fiɲɛ gɛlɛnw ka ci cogo minnu na olu dan bɛ yen kungofɛnw basigi bɛ u basigi yɔrɔw la yen kɔgɔji b'a taa sira fɛ yen awa tile ni kalo yɛrɛ b'a ka fɔ ɲɔgɔn kɔ la ti don ɲɔgɔn na su ni tile kangari dan b'olu ye k'a fɔ ko an man ka ku ɲɔgɔn na la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar a tɛ bɛn a ka ku ɲɔgɔn na dɛ a bɛɛ ka taa ka sira fɛ a ko n bɛ ka kabakolo minɛ a kana bɛn dugukolo kan a minɛ bɛ ni ala ka sebaaya de a ko kabakolo ni dugukolo yɛrɛ ni ala ka sebaaya de bɛ k'o fila minɛ a fila ka na wuya a ko n'a fila wuyana k'a bɛ taa ka bɔ yen jɔnni bɛ se k'a minɛ ni ala tɛ ni ne ko n ti su ko jɔnni bɛ su ko ni n ko n ti dugu jɛ jɔnni b'a jɛ ni y'a ka jiw ja jɔnni bɛ ji d'a ma a t'a to an ka hakili jagabɔ sebaaya ala ye koyi anw de bɛ ala ka sebaaya ni ala ko a b'an waju kuma o kuma i bɛ an ye nalomaya kumaw la ten non nin tɛ fɛn sa aw ko ala ko tɛ sa ninnu y'a dilan de u y'a dilan de u b'a fɛ ka ninnu de détruire u b'a fɛ ka dɔ fa ka bɔ diɲɛ mɔgɔw la i bɛna dɔ fa ka bɔ diɲɛ mɔgɔw la i bɛ n'i yɛrɛ fa o y'i ka laɲini ye i bɛna dɔ fa ka bɔ diɲɛ mɔgɔw la i bɛna tila i ka jamanadenw na o ye ko ma taa k'e dɔyɔrɔ da nin ko ninnu ala kow de don dɛ nka ala bɛ ko o ko kɛ a bɛ na n'a sababu ye sababu de tɛ silamɛ ɲinɛ ala kɔ fo an k'an janto o la tufana ji nuhu ka tufana ji min n'i y'a ko mɛn n k'a surusu bɔra gwadingɛ de kɔnɔ a ji daminɛna gwadingɛ de kɔnɔ gwadingɛ ye ji bɔ yɔrɔ ye ji ma bɔ kuluwo la a ma bɔ badingɛ na gwadingɛ ji min daminɛna gwadingɛ na o ye lamini bɛɛ datugu ka ji yɛlɛ hali kulu sanfɛ mana ko sababu kana ko bɔyɔrɔ lajɛ kana sababu lajɛ ko yɛlɛmana ka kɛ min ye i bɛ wajuli de hakilima bɛ wajuli de ɲini o kɔnɔ i bɛ hakili de jagabɔ o kɔnɔ tɛ hali an yɛrɛ fɛ yan adamaden bɛ ko dɔ labɛn n tɛ hali tubabu yɛrɛ tɛ hali an yɛrɛ fɛ yan e yɛrɛ bɛ ko dɔ labɛn i yɛrɛ bɛ to o ko la
yɛrɛ ka ko labɛn ni hali kuma dabɔ kama dɛ e yɛrɛ bɛ to o ko la wa kuranɛ y'o de fɔ an ye ko kɔlɔnjugu jiri bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ kɔlɔnjugu jiri bɛ kara yɛrɛ kɔnɔ ko fɛlɛ jugutigɛlaw k'u ka fɛlɛ jugu bɛ laban u yɛrɛ de la y'o don jamana dɔ ka mugujugu ma poya yɛrɛ fɛ yan o y'o dabɔ a kama o ka poya fɛ yan nka kun y'a mara k'a bɛ mɔgɔw de kɛlɛ n'a ye nka a ma poya fɛ yen wa mana ala ka dali maa si tɛ se ka sɔtɔrɔ kɛ ala ka dali la ka ala ka dafɛnw mara komi n'a fɔ ala b'u mara cogo min na maa si tɛ se o la se min bɛ ala ye a tɛ foyi ye se bɛ ala ye dɛ ala ka se dan foyi t'a la hakɛ foyi t'a la i mana miiri ka se yɔrɔ o yɔrɔ a ka bon bɛɛ ye adamaden hakili yɛrɛ t'a faamu ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى awa sisan sa ala bɛna kiiri in forobaya a kana taa kan ɲɛna ko banu nadirikaw dama de ka nin fɛn in ko kuma kan b'o dama ma ayi ko ala mana min sigi a ka ciden ma duguw dayɛlɛliw ni duguw ka jihadu la ko ni ala ye min sigi a ka ciden ma n'a ye fɛn min s'a ka ciden ma ka sɔrɔ kɛlɛ ma k'a la a ma sobo la a kama a ma ɲaamɛ bo la a kama ko n'o min kɛra dɛ falilahi ko nafolo ye ala yɛrɛ ta ye walirasuli ani ciden ko ye ala n'a ka ciden ta ye a bɛ tila dɛ ok ganima don o bɛ tila de kangari dara hali cidenw y'o la ko hali ni ciden ye wululu kɛ ganima na ganima ta y'a dɔn warijugu bɛɛ n'a tɔgɔ don yɛrɛba bɛ yen sobo nafolo bɛ yen awa wari minnu bɛ sɔrɔ jɛnɛya ni warijigɛninw na o bɛ yen wari min mana sɔrɔ i mana wari min dogo ganima na yan'a ka tila o tɔgɔ de ye ko wululu ala tɔgɔ man ɲi ala tɔgɔ wululu ale ye wululu de o tuma na kiraw a bɛ haramuya hali ciden yɛrɛ ka dɔ ta o la n'u taara jihadu kɛ ciden ka dɔ ta ganima na yan'a ka tila o ye n'a taara jihadu kɛ ɲɔgɔn fɛ ni min sɔrɔ la a bɛ tila k'a dama kɛɲɛ fo ni ciden yɛrɛ y'a lajɛ kɛlɛ cogoya la o bɛ se ka kɛ ci ko ɲɛmaaya bɛ min bolo ciden walima kɛlɛkuntigi k'a lajɛ mɔgɔw ka manaziliw tɛ kelen kɛlɛ la mɔgɔw ka pilasiw tɛ kelen tuma dɔw la o bɛ se ka na ni danfara ye dɔ bɛ so la dɔ b'a sen na ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw walima ciden yɛrɛ y'a lajɛ tilali cogo la ka maslaha dɔ kɔlɔsi o n'a ɲɔgɔnnaw n'o tɛ ale kɔni bɛ tila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walima tuma dɔw la ni ciden a fɔ ni maa min sera ka nin maa masina in fa a ka nɛgɛdulɔki n'a ka nbamuru n'a ka so o bɛ di e ma mana n'o i sera k'o tigi fa o bɛ d'i ma o tɛ fara ganima kan o n'a ɲɔgɔnnaw nka a ma fayiw sa ko fayiw in ni min sɔrɔla fayiw sira fɛ kɛlɛ ma kɛ ko ye ala n'a ka kira ta ye n'a fɔra sa ko ye ala n'a ka kira ta ye a bɛna jigin munafikiw kɔnɔ a bɛna jigin dusukunbanabaatɔ kɔnɔ k'a fɔ o ye ko dɔ don dɔ a ko la sa dɛ o bɛɛ bɛ di kira kelen ma ala bɛna a tɔ ɲɛfɔ walidil qurba ko ani alakira masurunamɔgɔw nin tɛ dil qurba bɛɛ tɛ nin ye dɛ nin ye alakira balimasurun banu hashim banu abdulmuttalib alu talib
alu Ja'far alul beyti fandam mbulula ko olu fana ni yoro be bonna muna ala yulu kirengere ala yu je yoro dola ayewe ni yoro yiniya kadaka olu te sadakatin ne anga ya alul beyti ko tede aba ke to koy aba ke to da alul beyti te sadakam ne na sabatira ka fo kari ala kira bonay sallallahu alaihi wasallam olu te sadakati mo kana fulu nogodi fo tugula nga korote ko niya fanda kana ban sadakati la ko nogodo de nogote e made okay nga parce que kuma do na fo tugu ya fo doro do ba fam ka tasra do fe e fanda sadakati ti man nogoyde ita alul beyti nogote de amne abidaga e nga ala nunu mbuya kabo abnanima akoroka cha ko in koroka cha hikma de bala ala yoro ala kira sallallahu alaihi wasallam abu mo shuka ke sadakati ka abu mo shuka ke nyuma yaka wana surako ayre masulna mo bina doluma la alla mo bina fenjama miri ala ti foi ke ganza bana ode atu ala kira yere ti sadaka du a masulna mata o kuma ni kira mana sadakati fo chugo bina mu miri iti foi miri ala ti foi ke ganza ate na soro kira yere ba kaunga almamu tashi zakatul fitri manana aya takabla sokono zakatul aya chikabla sokono alla ba ni kutuba ke zakatul fitri ka mo bi nyonya da flere ba ko almami aka kutuba da bi ange aya to $100 yi ashundige foka fo wai nani dumini dumo misila na dumini mo misila don na baro boye kulu taro nyana fuka misila mi ko do ko almami afamuna amake yale oh ale fana almami yoro wede kulu ya fuka misila mi ko do ko almami afamuna o ma o duje o ye dumini dumam balla men ko blaka ta misila bana kwa ani almami nyoy madu naibu ko almami ko ama sundige e ko ale ko e ko ndu sundige misirla ko ko anya fi kata defender de est-ce que ko do be ate fam e ma na me nyuma ko kuma kolo gele ya me misiri gien ka bala ikadna fo ko am ke nyina yere akoro de ala kira kungera sadakati dunai asomo ba dun islamé qur'ane fambe ay sadakati bo wala na ni ngoni bi fende yina yere ko o kera mi ala sadakati haram ya al kirere ma atat al kira sallallahu alaihi wasallam laka tamuru dingirim pago ka bo amode bulu ta akwa bisra kana soro sadakati tamuru ay red laka tamuru do bini ala kira kunte dumini cien fe ate dumini ala ka nemal la gochili akone bisra kana soro ni sadakati tamuru ala yo haram ya umma note ne kumini nda badu wana kun bala abe korote donon ko wari ye war jugu were do islam fanda to bad nga ne ko ni msiga ka kundo ne ma fa alkira yo fo ne ma fa qur'an yo fo ga hakli kon be swama na sure be ke wali da kata sadakati ma alkira re mini aya bi jugo ka alera min be hadisa fo ka bani sadakati fo bo beta asuro ko sadakati manan na alera be do tawla mo bo fam wono da to alkira te sadakati amma surna mo fana beti na sura alera ta dun sanga bada abal mauma o fana naka da makmai fana alai sadakati haram ya lu fana ma wa alkira tila ni barala ajula ahlul baiti shikndi sadakati juduma hali jagan nana kira de kumi jagam ne ka tila nga jagati duluma abada kira de jagati do kira ka dimba la jagati di ahlul baiti ma o ala sura la kan yoroku esa fayula mana fayu kira masulna mo doka du mawla anya cibe munu o ni nana foza ko shiti ben o mana kira balma do de koro ko kana here sura eta to ejme fari kira bunya be yorokon abokar yo defu
ako ala kira ka qaraba o tuli ako kadne ka temen yara taka ala kira masurna mo sallallahu alaihi wasallam ala kira ka shinji ako tuli kadne ka temen nganyere shinji tuka waslama ma bebeta واليتامى يرو تكرا سمغو يبلو فيوي ندي دون ربك كا فسا كان كينا دون افرا كو فيوي على نكا كراتاي اكنا كينا كون داشيدو افدرا نفلو بن كلمه كولا وبترا كدي كرا كلمه اي abla kira ka bolo de ka kira ala na ka kira ta do koreidi ala kira de bo gérer tesla mo ko furuba na fulute kuma folo yi ala kira yere adagamba yere de adagamba ka dimbaye nga ni yoro munum be ka fara ala kira ka ala bino jati ako ala kira bal masrun ulu tabala wal yatama yatimedun islam yatimedde bebula yatimedde munum fole fle o te ko kira so mo yatimedde fon fembe ulu ka hake bo fayuina wal masakin ani desebato foi te mamun mulunga ulu ta kele yoro la jangu ka ganima soro en ya me ganima tlala yeni yoro soro itara kele dila desebato do be mala flu do ulu ta kele yoro la jangu ka ganima soro wana kolu fana tabe fayula وابن السبيل كو تامدين يرب فيولا تامدين يرب بالا تامدين فنبا بولاكا دولا سو فندا بولاكا دولا تامدين ادمنا فاندي تامدين ويادما فاندي هل نو اسرو سيبي كا دولا كداكا يبلوب سيكا ديستا مصرف كسوري milliardaire ka dula ka soro ye millionnaire ka dula ka soro bagon chama bi bulu ka dula fona kala nyene mala ko chama no rabbi ni ka carte bancaire ni bi yala mena yoro ba du fela wali bi singi toro de lati way dobla we ser fede bulu de sera de be ka tama dengo gele en fer rabbi ni ma ko ni ko mbe tama sira fe ayaketa I basoro tugo tabula lisui ange tugo te sodi ni tugo be ko ni jebe oro mina bi bisiki te oro be tabi soro ange mimbe sui ado bisiki soro ki te oro bebe atachen o bana anulu ta yena boni tamade hey o nga tamade ko njaran fe anga tamade chara wa shiga tamasra manzuru okay ma shida jwama msiri kona kunda to be sigu wal dato be fana ite fana mala ite sigu mala ite kanga ba mala bay bita nima bita moto be bita gaw wal ma ndema to do bita Mauritanie e kala ndi bita Chad yoro ja passé ga tagui koin ke goya ko jugu bi na lo ma somi de ewa ngalo ko ni namara ba dunya ta dugu jenye ere ngalo fa bunya ko jugu abitla kan ngalo digela ere magosa ko be kay hagela chendo ko ko khairul umur awsatuha hali ngalo ni atike katbe hagega ati ngalo ndafanye bi aonge aske imana na jom siri konote fa saranga dula saka kuma girmamba dofo anu nyebe ela ma fa sale nyada tiketa ma fa sale tik farchika funta bana igangalo barka boyana abarka boya to amasiga nafanye ko be kay hagela korate ko ni ngalo dana hagela ko ne ko bi daga de ne mo fode ede ko hali ko jugu akan hagela jangu kunma كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم بما كو يملاسينا كو كنا مكتا كدو ديزين كدو ديفيني كمغدو تو توما كو ينغنا كنا فلو كون بمنمنو تي بانو نيونجي كنا فلو كنا كي
abu munu te setigu yere dama ni ñonje c'est ça dugu bi ñon fana ni turay ko ma nga jamono be ci ko directeur kadu ke ministre kadu ke directeur million dama do didi ñomati fandaw bu krefe boyunu ka cido be yala la dorome tubulu ala kwa ile ni ngalere ni fay o indandigeta wala sa islamu kan nafulo nu nganna take fe munu tay bayna al aghniya bana wira damani yonje kada kan nafulo nitla cugo jate mamnala alla ba kuma be do de bina 17 ma bo farataka kuma be do bina 17 ma bo farataka fanda bi to aka fanda nay ko ba nga jamana be cugo mawok mani faveur do bina ni faveur bina bina jonuma doni be munu bolo kaba ha ma be assemblée ba wote ka do faru yere kuna munu be fonction were munu be assemblée kono munu be jamana ka kamara ma be ubu bolo korota were yi ngaw kana nyina ko an rubiya de okay ah munu wetera wi kata black ma be aw ba bolo de korota ayere ka desebato to akwa ka ski dawlay ulubu ka buguso kono yi itara campagne ke kuto buguso mi ngono go kono yi ibora campagne na kuto jiko gele mi na ubolay ibora campagne na kuto baloko dese mi na ubolay imasika doni foi takabukna anu campagne ke obe fe befo ani campagne bana busoroka awa kila député ka bara mi député ka bara to ide député bi loi d'état et ni mbeb siga dawma loi ta damakama tango loi bi ta ko de kelikama loi e fude ya ga bi ta loi d'état ka koke ani komunu make ka fa loi ta damate de abe fa mo interpeller ministre karsa aka bara talaka ka chula député de bo ko jalati hali jamana kundi député obsiga wele kaski ni ko ba chula no olu bisinga faranyo nga dono ka majorité do labe dono ko di fama mai abana ni fama kwa ya jo bu jo na kwa ya sigi bu sigi na ko mba fe andega ke bebi bolo korota fo do bu se ngorota anga député ba ke yele ko teo loi do binna wu bolo koro fla korota ku se korota ka soro loi nyuma yerete parce que ale ni oro drama amone foi ton faire faut donc faire assemblée de corée ko koloshi baka ye fangana nya fanga obitla do de do koloshi nga on fait afrique ya be de fara nyonga ka be ba flata ka churo jamana kunjiki kuna na ko mi abo deke na fle a député isa be na logement tabama ko ya be yelema shina ka dugula mo to nyon eble faut kuma kele gili foni min dara boaka dugula domina ay rek a chama ay rek magoy de wal ma ñe fama isan nambe boanga dugula abala da ka fo mblala cidiya mina nambo contrandi ke o manjala de ma fa tinga manjala ale nyanga dugula de ñe député nambe boso bina mi shufa ka ñere nema ka sigi o kon mi sigo ke nga mblala cidiya mina nambe ci koma sigi o manjala de alaka boda de kan nga o war munum flena be munum nambe jedu fa abshiru aya ni soja koy aya ni soja an yoro bina sega amakoy le ko ni beto ni be ya fa mai nga an yoro ko ni fasokola ala ranzi be ko kono de na ala sala anyere damani yonche to nu ko ni densigi kam mashi kono la biya fa be maula na ni yoro ko ni mi jamana koina ni war bugune nuna o dama de ala sala anda bi dama la harade abarajila makon amma go yere bala dubila wallahi la harade ba de mago be barajila de ma munum be ka an yoro dum abisi ga amade ni ala sala
k'i sigi jamanadenw ka nafolo aw kelen b'a kan k'a tila komi wari fu don k'a mago ɲɛ k'a ban ka mago fu dilan k'a ban ka wari yɛrɛ kɛ hali a maracogo t'a bolo dɔw ta kɛ n bɛ dɔrɔn ka taa foro san k'u fili dɔrɔn hali i fu fa fu t'i sigi a foro kɔnɔ hali e yɛlɛma ko 7 o bɛ sigi ma façon jumɛn ma kelen bɛ taa kilomɛtiri foro sannaw taari yɛrɛ tɛ bilen kilomɛtiriw de b'u bolo k'a koli k'a bila yen jamana ka dugukolo jamana ka wari dɔw bɛ balo ka sa 15 sur 15 ka si a kɔnɔ a t'o sɔrɔ jamana bolo an bɛɛ ye maliyɛnw ye Mali papier de b'an bɛɛ bolo yan an bɛɛ ye yanga yɛrɛ yɛrɛw ye e bɛ 15 sur 15 ɲini ka dɛsɛ ka demande don ka dɛsɛ hali i ma n'i débrouiller ka min zan o bɛ bɔ si la dɔw bɛ taa kilomɛtiri koli k'o fili ten fu ka sa k'a to a denw fana bɛ sa k'u ban ka yɔrɔ in to yen n'a bilala valeur la mɔdenw tile la olu bɛ sɔrɔ k'a feere k'a wari di sugurubaw ma jamana jumɛn bɛ don da la nin kan o tuma an tɔw ye babugu ninnu de yan jamana yɔrɔ d'anw ma wa jamana ma yɔrɔ d'an si ma yan min bɛ min bolo yan n'i débrouiller ka min sɔrɔ n'i ye min sɔrɔ sababu min na bɛɛ ta yɔrɔ ko to yan e tɛ dugukolo in y'an bɛɛ jɛ ye o bɛɛ ta kan ka d'i ma a la hali n'a danna i si yɔrɔ ma o kɔni kan ka d'i ma i sera k'a jɔ i ma se k'a jɔ o maa o maa i ye maliyɛn ye terrain kan ka d'i ma i sera k'a jɔ o y'i kungo ye n'i ma se k'a jɔ o y'i kungo ye i ni yɔrɔ kɔni bɛ dugukolo in na o tɛ sɔrɔ fiyewu demande t'o sɔrɔ foyi t'o sɔrɔ f'e ka kɛ kunkoloba ye f'e ka kɛ dabaraba ye e b'o san komi n'a fɔ téléphone pisi promo bɛ san cogo min na ka sɔrɔ k'o feere ka kɛ bana ye o tuma na a bɛ kɛ sa dulatan bayna al-aghniya nafolo bɛ munumunu banaw de ni ɲɔgɔn cɛ setigiw fantan kɔni b'u ka fantan in na kuma bɛɛ san kalo 12 wa fɛn o fɛn mana hamila wuli ka wuli ka jɔ wuli k'a bɛ fantanw dɛmɛ o b'a yɛrɛ dɛmɛ ka taa ka fantanw to yen parti politiques b'o la awa denmisɛn jɛkuluw ka wuli ka jɔw b'o la awa hali karamɔgɔ dɔw b'o la ok wuli ka kɛlɛ kɛ fantanw ka hakɛ ja ale yɛrɛ b'a fɛ ka far'u kan de ka fantanw ka hakɛ dun a kasikun de tun y'o ye fantanw ni yɔrɔ min n'a b'a kan k'a dun a ye to an ka fara a kan ka dɔ dun a na n'o tɛ n b'a ɲɛ f'u ye dɛ caman ka kɛlɛ y'o de ye dɛ o de y'a to fantan nɔfɛ kɛlɛkɛla ninnu bɛ sin ka yiriwa ten ka fantan to a ka fantanya la donc e ɲɛ t'a la a fɛn o fɛn daminɛna jamana in kɔnɔ a bɛɛ bɛ ten fantan nɔfɛ kɛlɛkɛla o fana bɛ kɛ faama ye o bɛ tila ka sigi kun a yɛrɛ bɛ fantanw ka nafolo in ka ye k'a dun ye hali muso jɛkulu minnu bɛna Yakubu musow ka kɛlɛ la u tɛ muso sɛgɛnbaatɔw yɔrɔ dɔn wa muso minnu bɛ sɛnɛ na togodaw la u t'u yɔrɔ dɔn muso minnu bɛ yen hali u b'a ɲini u ka jardin ka koli u ma se k'a wari sɔrɔ u b'a ɲini u ka ɲɔsi machine kelen dama sɔrɔ dugu bɛɛ tɔgɔ la o ma sɔrɔ nka i b'a sɔrɔ olu ka kɛlɛkɛla yan u ka complet kelen sɔngɔ bɛ machine sɔrɔ n tɛ kuma fɔ ka damatɛmɛ ye koyi b'a sɔrɔ a kɛlɛkɛla bi a ka complet kelen bɛ se ka ɲɔsi machine san ka di ninnu ma ale bɛ sigi an ka togodala musow vraiment musow ka hakɛ an bɛ sa o défend i b'i yɛrɛ ka hakɛ de ɲini wa i bɛ musow ka hakɛ de o tuma n'a bɛ hakɛ ɲini ninnu na n'i tɛ se ka hakɛ min ɲini k'a s'a tigi ma a la k'i bɛ hakɛ ɲini n'i tɛ se k'a ɲini k'a s'a tigiw ma i sen bɔ a ɲinini na n'o tɛ lahara hakɛw bɛna segin dɛ a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko nin kuma ninnu ye yɛlɛko kumaw ye a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko nin ko ninnu tɛna kɛ walahi a dɔw bɛ na ni ala sɔnna a bɛ nafolo nafolo kun bɛ jamana in kɔnɔ yan ni jamanaden bɛɛ dama ka kan na ni mɔgɔ dɔw de y'a dun ka tɔw to yen o de bɛna sigi n'a baraji ma sɔrɔ u bolo n b'a dɔn a baraji tɛ sɔrɔ u bolo parce que a baara ɲumankɛla man ca
ala ye saracogo filanan fɔ jurumu dɔ b'an bɛɛ kan na ko tuma a jurumu de bɛ cɛ ka bɔ an kunna k'o k'u kunna ye ok i maliyɛnw ka impôt minnu suɲɛ i y'u ka vignette wari minnu dun dédouanement jakuya dédouanement minnu daga don b'an da la hali ni sɔgɔsɔgɔra i na tɛmuru san 200 i ka papier foyi ti ɲɛnabɔ n'i ma wari dɔ sara taxi bɛ fɛn bɛɛ la ala ka bɔda de kan ye hali kurantigiw kɛ a bɛ kuran feere an ma ka tila ko taxi o ye mun taxi e feerekɛla e de bɛ tila k'i ka feerekɛ sara minɛ k'i ka baarakɛ sara minɛ k'i ka fɛn bɛɛ minɛ ni tubabu ka jɛkulu dilanlenw tɛ i b'o ye sanni feere jumɛn na e ye feerekɛla e bɛ tila ka taxi sara i b'a ka bureau sara i b'a ka bureau clim sara i b'a ka déplacement sara ale de bɛna feere k'e ma tubabu bɛ se wari ɲini na koyi a ye sabali dɛ fɛn o fɛn n'o bɛ dun nkalon kan o bɛɛ de bɛ segin walahi n kalina ala la fɛn o fɛn n'a bɛ dun nkalon kan wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batil fɛn o fɛn n'a dunna n'a ma dun tiɲɛ kan a bɛ segin dɛ walahi a diɲɛ nama kɔni ka di namara b'a don ɲɛ a t'a dugujɛ ɲɛ i hakili la ko a jara n ye sow jɔ n ye mobili dagabanaw sɔrɔ n ye nin sɔrɔ u bɛ segin dɛ i t'aw tɛ o e dun bɛna segin don min na fɛn t'e bolo o don fɛn tɛ bolo la koyi lahara fɛn tɛ maa si bolo bɛɛ kulukutu nalen don hali fini t'i la jan ko fɛn wɛrɛ n ko halaki de da ye juru ka k'i kan na lahara ala k'an kisi jurumantigiya ma lahara dɛ e ma alakira sallallahu alaihi wasallam a ye juru fɔ k'a gɛlɛya o min ye adamaden yɛrɛ ka wuli ka taa juru ta maa fɛ sariya ka juru ta cogo la kari nin duma n b'a sara nin waati in na alakira tun bɛ ban ka seli su kan o kama parce que alakira ka seli su kan o ye sunnadow de ye ko alakira tun bɛ ɲininkali kɛ n'a sabatira ko juru bɛ su o su kan na k'a b'a fɔ a ye seli a jɛɲɔgɔnkɛ kan alakira yɛrɛ tɛ seli a kan o ye an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya juruw ye juru min taara diɲɛ kan sigi jɛnna n'a ye k'a juru du i la i y'a juru ta i ma kɛ kojugu i ma ban kan nka i sara ka sɔrɔ i ma se k'a sara o juru kungo taara se alakira bana ka seli o su kan alakira ka hadisa y'a fɔ ko bɛ juru la f'a ka s'a se fo juru ka sara ɲɛ tɛ ko ni tɛ s'a se yɔrɔ la o ye juru minnu dara jala jango juru suɲɛni mu ŋanamu juru maa dɔn n'i bɛ mɛn sira fɛ dɛ ok parce que juru min bɛ kan na nin bɛɛ bɛ taa sara tuma min na buru bɛ fiyɛ ka sɔrɔ e ni ma s'a se yɔrɔ la maa dɔw mago foyi tɛ wali hakɛ la foyi jan an ka jamana in bɛ kɛ ka marché cogo min na anw bɛ ko min n'a fɔ n'a sɔrɔ baganw bɛ kungo kɔnɔ baganw bɛ balo ɲɔgɔn na cogo min na an ka ɲɛnamaya de yɛlɛmana ka kɛ ten hali bana ko tɔgɔ filɛ mɔgɔ filɛ k'u servi n'a ye bana tɔgɔ min filɛ jamana kɔnɔ n t'a fɔ bana dɛ bana tɔgɔ min diya mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ servi n'a ye a yɛlɛma bɛ ka kɛ nafa ɲini sira ye i bɛna i b'a fɔ ko maa k'a ka su inscrit corona la o tuma e m'a su sɔrɔ dɛ n'i y'a su i y'a su ɲini na i m'a su de sɔrɔ a ye to an ka nin dɔw fɔ ɲɔgɔn ye bi m'a kuma bila munumunu na koyi b'a t'a fɛ k'i da de don a manamanakaw na n'i ye bɛna maa négocier ko a to a ka su tɔgɔ ka sɛbɛn nin bana jugu in na bana min n'a yɛrɛ ma faamu n ko aw yɛrɛ ka fɔ la i b'a sɔrɔ i m'a su sɔrɔ n'i m'a su sɔrɔ kana su kelen ye jamana kɔnɔ sabali a tɛ foyi ɲɛ ye an ka jamana kana taa siri an kana an ka hɛrɛ sɔrɔ sira siri bɔnɛw la o tɛ hɛrɛ ala ka bɔda de kan an ka sabali don bɛ diɲɛ don kɔfɛ dɛ nin wari jugu ninnu dɔw bɛ kɛ k'a tigiw furakɛ yan halati mɛn e yɛrɛ bɛ n'i da ka nin wariw filɛ i tɛ se ka hala dun
ame yini ngo jugu mun na ku fara fara nyonga halati me desele bini sigi ku fle hali itiga dumle wali banane kringarale dambe idou ye papier yela madam ne kaba barakela wo papier yela madam ne so vora so ngoj gilat ke bana okay e papier yela ma mu kala papier yela madila ye munu ndaw yela ma ye nunde bla ci diana kabi yela mana dese dam ne lu yela papier yela madam ne okay wartu ube jamana ga ala adoga tero ngati yere tere famba shiti parce que ales yimbe akla ko abna sangue men ko balu adingen mbe abe jondula era te fenjira mala era kon ba beka ka benyene boka beka to kola itola do no wuli ga temeti ko indi shuda bana temena ni munu be barala mi mi mbolo yo obo marai obo la sakoyi dama deli ka fiye ngo cede la kan ni nga kwani dok mi jiri bara asa tokele de sara kuto juin fere la nyonve kumi jeka juin de fere ma sita kala nga ala ba kala utoro juin fere de la kele sara oh halni juin fere la do sa nga ere bolo ka kan nga ni nga war sigama ni oro mimbe nga bana dini kan men ya bana di chugodi ni gali ke kwani dok me jiri mu fere ko jiri mu ko kuma ko alebo ko warda ngo o ko jugu yawa ngo jiri mu fere ko jugu yawa ngo ta aka warda mai ka foki na me jiri barake e a ko ay ko ne ma fam ngo kuma mundo asoro la ka après la tire tangi ta fo juin ko jiri e femi ali ta fe ga trof ita fe ga trof o mana jambe kokula ma psiga sakito ko ina era kla ko bina dosoron na ko kabla hal do be do haram warinna wa no ko haram do de ko nu do soro ko ba dabla femi sigira haram ko way haram de o e manika na folo sursike harami hal ni boro la kata ko la bu fa do foko ghasilul amwal ko blanchiment d'argent amado o do blanchissement obse ya ke mo ratika ga la euro abse ka adama dian ko ntrafe drogue fere la bisiga yana ka mine so mi ka ka fa bisiga drogue fere dabla drogue asura dollar million sabanani soro apta do commerce werawla donc wari saniara mo ho nyekoro nga alaba aslu don atsika ki ala euro de ato anama de ka wari nyini tokroshi ki chugo don itika sania ala euro fele fu itika wari sania ala euro na toro chugo mai do wodeke do bo ko beke wa nu e bugune soro sisa be singa fari kuradati ala fama be fama injaman be ni ke kuma wa ya akwani ala bo fa ka cha ale de banga misiri quran sara wallahi kaba yele mana ya ale de banga misiri abininga ni quran sara ni sura fe kinga to ma wara ka sara ka fso de karoke ka misiri quran donita ni sura fe ka misiri quran donita ni ribai garandam ka misiri quran donita ni jena ke wari Quran zarabalia ka fso de inna allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba alaka sanwalati fu fenzanuma ma chama man yoro de fam nyuma yake balia de kafsa katemeka nyuma yake ni fenjuika otu yakilla de umaru de fo akwale ka nyami war nyami ne dorome kilinzigi ka bayre kuna o shubu hayda ma fa haramu yere ko war nyami ko kada le katima ka dirham bakilin sadakati kadaka ni wali hake de la harabi sigi etatew ebe ya nyuma yake ni itate ma do de ka hake ebe ko darake o mogowla ke bino ke ka poñ ni misri kono ala yoro ibi mi ga ala wa ala de ba sarati wana kana fin juin ka da alama de ala ki ka shuen de toy o baraji ka bokate me ka shuen ka da alama okay ala ka ki mandama
كي لا يكون دولة بين الأغنياء ko ala ye nafolo in taasiraw fɔ taasiraw défini k'a dantigɛ walasa nafolo kana na kɛ fɛn munumunu ta ye nafolotigiw ni ɲɔgɔn cɛ aw la ala t'o fɛ bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ bɛɛ ka se ka balo ala y'o de ɲini ɲɛnɛma ye nka k'a bɛɛ munumunu nafolotigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ten fandanw b'u ni ɲɔgɔn cɛ ten foyi tɛ bɛn olu kunna ko ala y'a kɛ nin cogo in ye walasa bɛɛ nin yɔrɔ ka sɔrɔ a kana to nafolotigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. kuma nin kuma in kuma fila bɛ nin na kuma fila b'a la dɔw y'a fila fara ɲɔgɔn kan dɔw ye a kelen kelen t'a dama na wama atakum rasul ko kuma na ala ka ciden mana min di ama nin fɛn in na ala y'a tilali bila ale de ka bolo kan n'a ye min di ama ala n'a ye min di min ma ala fakhuduhu a y'o minɛ wama nahakum anhu n'a ye min ladi ka bɔ min ma ala e ka nin to yen fantahu o to yen dɔw ko la ko nin ye kuma wɛrɛ de ye wama atakum rasul ni ciden y'a yamaruya ni min fakhuduhu a mana yamaru kan min don a kɔrɔ a y'o minɛ wama nahakum anhu n'a y'a fataniya ka bɔ min ma fantahu a y'o to yen dɔw ko k'a kɔrɔ de y'o ye ko a ni kuma dɔ in nɔrɔlen tɛ ɲɔgɔn na nka dɔw ko a fila bɛɛ b'a kɔnɔ alakira ye min d'a ma fayiw la a y'o minɛ n'a y'a diɲɛ min na a y'o to yen n'a ye a yamaru ni min ye a y'o kɛ n'a y'a ladi ka bɔ min ma a y'o to yen ko a bɛɛ b'a kɔnɔ wa dhalika awla wa ahsan o kɔrɔ in de cɛ ka ɲi o de ka kan ka d'a kan nin fila bɛɛ sabatilen don alakira ye sallallahu alaihi wasallam fayiw ko in na ani aya wɛrɛw fana bɛ kuma in sɔn ji la k'a fɔ ni alakira y'an bila min na an k'an k'o kɛ n'a ko an ka min to yen an k'an k'o to yen ala ka hakili ɲuman di an ma ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan ala ka laban ɲuman d'an ma an ka jamana ala ka basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ واتقوا الله إن الله شديد العقاب. واتقوا الله أكسر علي إن الله حقيقة على شديد العقاب ala ka ɲanga ta ka gole ala ka ɲanga ta ka gole a jɛnama an tɛ se a kɔrɔ a lahalama an tɛ se a kɔrɔ jɔn tɛ se ala ka foyi kɔrɔ i cogo dɔ ala ka ɲanga ta ko ala ka ɲanga ta ka gole ya rabbi ala kana ɲanga ta ala ka hinɛ an na an ni yɔrɔ min bɛ nin kuma ninnu kɔnɔ ya rabbi ala ka dilancogo nɔgɔya an y'a la bɛɛ dama ka kuma ninnu na koyi ok maa dɔ ka n'a ta k'a k'i jɔn foro ye k'a komi n'a fɔ e de ni yɔrɔ fɔra ka tɔw to yen an fɛ yan bi ŋanamu ma don fa jumɛn fɛ ŋanamu donna hali misiriw kɔnɔ ok ŋanamu kun t'i ye ko minnu na fiyewu ŋanamu donna hali kaburu dɔw la hali wari fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ bin siɲɛ ɲɛ t'a wariko la ok ŋanamu donna yɔrɔ bɛɛ في كل مجال ربنا أبو فساد وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون بما غبتوا بلا إذا نغنم يا نما دي لبو وركو لا بدا وركو نياسرا وركو يرى مايتي ما جولي يرى دي سرقا كو وركو لا be de nisoka da foli feti abeda nigi ba keta digeta karamɔgɔkɛ n'a ko kɛra tan n'a e filɛ ka wariko nɔgɔya cogo min n'a ye tɔw fana nɔgɔya ten sariya bɛ ben dɛ ala ka kiriw bɛ tiɲɛ dɛ wariko ka gɛlɛn ɲɛnamaya ko tɔ bɛɛ ye parce que a ye ladiri a ye tile a y'a kɛ tan tilennenya bɛɛ a 99% bɛɛ bɛ wariko de nɔfɛ n'i ye tilennenya ko kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ a fɛn fɔlɔ ye wariko ye parce que adamaden qiwamul aish ɲɛnamaya jɔla de ye nafolo ye bɛɛ mago b'a la muamalatu la baara ɲɔgɔnya fanba bɛɛ ye échange de ye wariko in de don kana fo bɛɛ de k'a lajɛ o wari in bɛ se ma ni sira min ye o ka kɛ sira sanuma ye n'o tɛ a gɛlɛyara dɛ walayi commerçant b'a la ouvrier b'a la bololabaarakɛlaw bɛɛ b'i ta la bɛɛ ŋanamu ŋanamu du i ka baara la
mado ni métier kala reflet ba fa ko balo washi le manana maçon yi ko ka a cesri be nyebe bo fa ko no balu halal ko ngani boro ka ciment juin no ka nege juin no ka fo facture na ka minan zongo yelama kalama ba soro ka juini barka ka bu hali service baraka tay e ouvrir o min chien big madola ma sura fin ni te directeur yi tse go sura fin soro de e be chantier bele la tléot ciment boire temps e biso go chien hein léot les bo chien ni nege nana bi dobola ni fon fe nana bi dobola fon bi tunuti misiri joli misiri joto de maçon e misiri ka asima chien ka chien na folotigi bad be ga joko asira yoro la ko na folotigi yere ko ko ja misiri joka gelende bima bla so jola nga be ga sima min don na fura dama a chance shima barka boyana de kabu ba ta bore fla sabato kera chauffé obina katakatani de jo ka charger sima na katana bi mabla biriki gushila e bi dagri me ni biriki gushi abanya na kebe ga balu halala e ta to ni bore vidi flabita wal masaba ato wo kumaro la kabara madam ne nyebe bore vidi blalila akila ni bara de dam na abedo yugu bore vidi bi nga ka bara re madam ne ibe balika bore vidi chale so langulo do den nana o de faraka mana o fale bita ka o langulo bla o sima ma barake ga rola de angon mi nyonga ma de la harala de ba nyena bo c'est quoi nte mowi parce que ni tna sigi ko fo so ga jo nyena kata ba o sebe joni ali ka ma bla ka koloshi wati do lona tayro do la ko betsika ka adama de nyena nga bebe ka ala mi nyena fendi do ala la de angan jando la de mai blaka barala ipsika fengon dugwalila parce que ikegu yara chugo sika ma kolo shaka barala kagelane madowla ala la blab sika soro bi boddo kalaman wal manak bara ni shweni nak bara nga ka sika barakela contrôler 100% ya kagelade falere de kasra alani ali nunu munumbe shinwa jamana kay no be bla mo yaka sanike niki bi shweni ke ali ndi chinois kame ale kon be no fe ni chinois we dam vo fe ne dam vo avec chugodi ani masra ala nya avec chugodi eta ala tiki ka kame na kadi ba chien avec ana jonka ala ka murakaba indi laje inna allaha kana alaykum raqiba ala de bala ka ngilingile be koloshi fedo bi machiti ko koloshi wana ne di almamma ni mnaka bla misri keshula jon o contrôle resi ko to la foi to la obino di de almamma ko ni bla misri keshula ni ndai yera kan bla misri keshula wal mani mnaka bla misri keshula ani abli kuna jon bay a contrane bi gambi ni ala rete jon bodo jon bo kiri bebe kashi a almamin no fe ko abisra ala ni kasoro abe bisru waru bla ben yoro be ko ina ko o do re kan ko nya me misri re ko almami ja mani fon fen diri mai bo ki kuna min dira ko misri o yetay min dira ko ere o yetay almami ye misri ye comité ye misri fandon fanay a fon fen manan na o be bleku almami model me amendela apa ni eofo ni directeur re ko ni amet barada directeur du ministère ko ni amet ministère re ministère du do kera ambe tote fo jamana kundige re ba fo ni amet jamana kundige du ko ma babi tabli kuna ko ma be kesa dulatan fandaw dai subhanakallahumma wa bihamdika